الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن الدنيا ليست بدار قرار واستقرار ليست بدار قرار واستقرار كما تريدون وإنما هي دار تزود واستعداد للرحيل إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار وقال الله تبارك وتعالى زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد أبالف وكاتنك ولمن دون اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك يا نعم المولى ونعم النصير أما على فوكاتنك ولمن دون كعلى بركة ككشن ما تشامين على فاكو جيد على كركا صلى الله عليه وآله وسلم أنا صمو أنا نفت بو فكتاسي القيامة سنة سلمة وكو بيتين كما تودو أي كتبا من غلا دونغو akuma kuluma yoro wati ya ndese aya kanu ko foka faraka bi we aya mina ni ale adama de ni dungana fe be apamba babbe aya bejete ka faranyonga fe munu ngembe ka anzugola ka bo alama fe munu masri mbe anyekoro nu kanunu yinini nu koje be ka anzugola ka bo alakuma ala yulu jete ka faranyonga mi hera ka boka sakoka asoro la ko fo anyi o wati de desara ana jumar dongo ni o ayere masiga fasari Allah ta'ala yikando ako zugina linnasi ako masirli kira mugawi eni meshan chamade nga mambe ke ga waju nini kuma na nyanawi fil qur'an o doya rabbi de ala yidla ala de ambla ya fe on fembia abe ala ka fendlale undi ala de bu don katama onga wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun ala mi yudla ala bu don ala yu fiefo ayu toro fo nga mo ma sonde illa man rahimallah
تعالى يفهم فندلا كبلان بلالا أنا هير بمنا على كرام مندو على يوفو أي أنا هير تمنا أيولو فو أي اختيار بأي رود بلوسا وكمنا يوفنا دي أما نو يحكلي فألهمها فجورها وتقواها على يدما دي نسرا أتشنزرا إكان نسرا على ينسرا منو أني بيتشين نسرا منو أي إلهام أولا كو دوني جيكي كونو كو دوني منا ديما نو يكودوني فامياني حكلي mana amba ye ula koni mami na kera cheni kelai na kera faskuye na kera danzagulai na kera magutalai oye made mami ye kalai ye ka nyetrala nota be koni nyefora ayin be suratu ali imran abu de kono kutuba kofe ire sigata ayin kala ire sigata don baw ko kuma konfle ala aya kilin afasar litti ku juma kutuba ershikono halit likilin ta fasari bil isharati allabib yafhami ni bulu shi haklima ba tofam al isharatu takfi allabib qaryali o be haklima wasa bana yirekata ikata kuma nun flay ku ta kilin kilin ina donka foko ala bon don kasa ko ayireka akwa ayin damnena زين للناس حب الشهوات أكون مسيرلي دكرا مغون يقرأ ندوانا فون غنونا الشهوات وهي شهوة جمع دي أدم دي بفهم نجمنه ناني با سمكتا أسرولي نا نينيما أسرولي كداي أني بافي أبفود مكو شهوة هذا ما دي فهم نجمنه فكو اشتهى هذا الشيء أين فين النية سمكة كاما أبا فك عشر أكرا في ما بفهم ينكا بلايبولو والما يربا في كيف فهم ينو هذا ما دي بفهم نتا كان يشهد ما كان ينمال كم فما يوني بلاسونا يوانو الشهوات ni dungana fɛn minnu ka di ni ko olu de masiri la mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ ala ye kuma in foroba fɔ ten min kɛ a ye détail dɔw di a ye tafsilu kɛ a ye fɛn dɔw tɔgɔ fɔ n'o tɛ hali maa minnu ka faamu kɔnɔ ka dun olu bɛ fɛn caman faamu nin dakuruɲɛ kelen in na nka ala ma dan o ma ayre de shahwatun ayre de fleka atafsilu ka tafsiru ka détail ka dow taw toma ni dungana femunu no e adamadun nulu masrila adamadun nyekoro ni dow ka masrili yadon o ni dungana femunu fle adamade la chugo yerela abe fe nu fe nga kuma fokun ye munye akanu kera sababu ye ka mamunun sugola ningu magosa ku kodo alala kuma fokun yode sidna ali ibn abi talib adilla ka faka kuma dola ako mate jalaki jien kanu tabi'iyan ka fo jien kadi kari adama de red la chugola ko mate jalaki wala ko jien de aka fenye ta foloy o de abaye ko deti jalaki abakan nina ko nga jalaki be ka yoro jumay نيا سبحان الله ركا كلا بل تحبون العاجلة ألا ما دوموا وتذرون الآخرة أو بالتلما في على دور من كفو نو يسمى ماي نو لا هري أكيم بكوتوي أبماني ما مي لا هري توي جيه كما إيكا مسير لي دمتمنا abora la da kono adamate mena atemena hakeka abise kungoma alqiyama ode itharwi alayo minvo bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa opana ode bina buli ekata fa amma man tagha wa athara alhayata
الدنيا فإن الجحيم هي المأوى نما من يدرى كجيلت كنما يسكاندي وآثر إثار يجمي ين دفسيا كتمنيكا إبسون ندي كتشين نيني كما ngaiti foi falena kuma chama bechuko minabi akajena fasura sira kwani foi ta balula gallara ko kwani na tlara kuma mina na ya masro wal iyad billah opana alako kuma indamnena ay detay dowdi ay fe dowta ay kuma bakru ba fu asor lakachi ako masli kiram gawi حب الشهوات ندوانا فونغلنا من النساء فنقرأ كوكما دمنا نتشولا مغولا علي مغوفا نلين فلوتا نو يتشوي نيامكو مسو مسرلا ومسرلا جنوي وكما بسيكتا تشوما من النساء ko kabini muso masirla cew nyakoro wata tabiya ya wela da yo nga kuma be na fara kwa masirla ibi sigata tafsiru min fori masirli min na bora sharia kono masirli min na bora halala kono masirli min na temena a hakeka kuma bude no fe masirli min yi sugola ni afenye ki kumbo alaka ode kodo minan nisa'i ko kabini musawla Allahu akbar alake toka o fe masirle unfo ni dungana fen aya folo musawde la ay musawde folo fo lu futne boyana bide o ye bonya dai balaw be jien kono bi niye muso ka fitness sembwala atobide honge ni ka sobo fale muso ka madone ka chala de nibe krim fe on fe na sina afon fe mana ma fa chejugu ni ko jugu bawni doroku fero ni juin fero ni fonge a warna fe on bebta kunje muso de bulu okay wa famba de mso ka chidewi afamusa ni ekodona chide bete kwa ko tani yini kana nga ba fa ka le de soro ate soro ni mi de tnato yini kana ba kuma de koro yoyi ma chama na yini ngo jugula mso ka chidewi ndo de yeba ma chama na abuson ko chama ma mso ka chidewi ndo afurule fara furu balika to de ato kitabu ye sahaba musultan kuluk ba fo uche ubotoma alkirat lila sallallahu alayhi wa alihi wasallam ko awa aboto e ni soma abta dahir menginna nay halala soro ayna noyi anga jewla ni fema soro ay nati ani haramu kana si amayade siga sabali kongoka ngan siga sabali jan metusmaka ko sahaba musul dow dep minim fo uche ubotoy oni bitata kelenda ba chamba nyini ngo jugula su kono abeka mbe ko dahiri me nyini du nyam soka pression sembwala atobide amunu ni msoto lu kuna no yiche kona wi oluye mo chikinu nga chidi wi ni nyini kana ma 31 ya korola de labbi ngani bichaya cheni bichaya fasadu bichaya abe msoka chidi wi aya kili jaga bobani ala yandonde aya damne mina wo ya damne rede ko wo ya damne o de a fitne baba maroy fitne ko lo yode bakuma chama be hadisa do foya hadisa inga kene don bo yoro o yujmei ko ad-dunya hulwatun khadra wa inna allaha mustakhlifukum fiha فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء إن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء كجيه كدي
aben ndama ikomi bin kene kadi bagada chkomina ngawna tabe fattaqu dunya aysra jenye wattaqu nisa akasra musowiye aysra jenye akasra musowiye kasru nya quraidi berede bubulo ka yala marfa bubulo ka yala fenjugo wera udoa ayi ko kasra u fitna denye u kanu mbe e yoro ki kasra o denye ki chugo don ki farati ere dla chugo la akoy masri mbe innina chugo mina ki chugo de don ola fattaqu dunya wattaqu nisa aysra jenye akasra musowi inna awwala fitnati bani israil ki kado bani israil ka fitna damne ukalla jarabi damne shunit liambala ko ala bani israil ka halaki ala yu danga dauda ne ka ala yu danga isa ne ka uka danga nu ka fitna nu kalla jarabi anu ka halaki kwa damne na musawdila a fitna de damne na musawda o yaro hadisa kuma infota don ba do nana laje kuma bani israil musowi munge bani israila muso ye munge fitne juboru la chugodi fitne damne nanu ye chugodi oh don ba uye bahsu ke uye kibaru munun sura ula o koni amma sai ko kalam le koy ebe ya ngarandamu laje dro mo cikinu mbe chugo mina bi bani israila muso yo de damne utayra mabita bo e ma famwa bani israila muso ye minge atoyi abe farale nyonga ay aka la kol dem go cikinu laje dron aka toye de restaurant dala mo go cikinu vle aka bar dala mo go cikinu vle bani israila qawta man nun daire bo oyo sharhu bani to ye feminu wa di sawna na nay koy ye ndeke ye ndeke ngo ye fenge abe nyonge me bon verbe mso bake wa halisa ni imafam ina fo ko ni kuma yete ndron ay tashbihu ke ya halisa don ba unana ni kuma munu ina ngo dofiye ina don ko munana yuni numbo nyove ako bani israila ka oduna tazwiru la bani israila mso at-tazwir fi zina no yeka nambara ke parlila o koreidi cherati somo msoka fendo dlaire la irete mi adla chugula kom so suruma kunga chaba ni sirala kaula nana munge be jirid laka adu laka tamanai be jirid laka adu se laka tamanai ebina fo jiri bidla chugodi karoke talon jamban numbi doku mingama oyo kuna makode yeta sabara ko tebleu et talon de bini ka 40 cm bo ni ma digi atama rele tika tamanai ma dungu yo kuna makoy note sabara ko doa lafiya ba tamana heraj me ba tamana wana luyu tadla chugo ma ando donga nye misali de fie angam soka talona kunana ni sirawere ka suma jara kula ka boyara ba israila ko kin mo ye mamunu ukeku ya ko jugu fe ba fo ku be janda alala ku be ala ke ku yakuta ala era kana bo kalama msote suma jalanga aka ka bo ja o haram ya rabbi tede msoka suma jalaka aka ka bo ja o haram ya rabbi te ko bani israila mso nona munge be bolla nige de dilaka wo ka kono ka misku ke ko soso ko ni ndatu ni fe suma bobo mi be yana msoka suma jaka bo kuma anta bilama yada nete ne anta ni nani barisara ka utai na be chugomina ere no famni fly o ninde parika nganya ka bo ani kusigi mindi kuna ko blay kuna ifarite miye ka yela maka ko nyeshi diuna nywana al créer fait do wede ta troma ko danga o kera muso ya yere tala e bi o kera muso kala be yere sraibi wana ere bi chesrika komununke adow ya alaka alkiraka danga ba ko dowka
ado ye iteteme mashila ni mo fitne okay muso be fadenya bi nuka parfum de muso be fadenya bi nuka ushulawi ka ke ko sokono wote de ka kula kabo wallahi hal muso ni ushula bi yala bi ka ushula bla saki kono ka yala ku wushu kene ma usebe wallahi ababa ko ya doka groupe ne siruma ka ushula bla ka saki kono ka yala nu fere la yoro mina bu segi ku wushu kene ma yeku parce que unisuma mimbora obana alors antna ndado fini ko kuma konno parce que fini donjugo en fait o nikibo fo kutubalo ba fo ki maluka to nikibo fo wajullo ba fo ko daka jugu onge ne daka jugu nga idem so farka jugu ne daide onge a foli dama e choroba e dimso bo bochkumina wali imso bo bochkumina o foli dama e maloya koye we lebu koye fabu fo ko mo mi o fo chugola ko o maloka do akpa mo mi o ke chugo ina dun o yo ke ka bo dumi ngono dun dutiki minjena no edun ya do ana to re yino law atu fo ko maloko ni nga do ana ta hakili jagabo na to min zoro o dutiki na demso lay ay ni ngali ka mena ko tikini munumbu pari ka bo shufe ni yere fembe ke ga fo ni fem fora kwa kera bani sere de muso wi ninge abede ye muso kala dala boli wa adama de tenye boli munun ko adama de magonya sraw sugu fiew ni magonya sraw nete on muso be boli mina on fe o ma shido adama de nyuman shioro tarikula gochikini ka labe atato te fuila fui jango o shufelama gochikini munumbu bari kabo ulafe munumbu bari kabo shufe munu fle jagartanu nga yala la o boto yusara u faula kubtamini utasugula na sanawa utato be la kollawa utato be adamadiya ci sebe dola abe doron komi ya do on deuna andim souna mso ala kan kishika andanga ado labbi katimali bagonga mason ga baga labla te kitata rodo bama ko ya jonbe balbal sagaw ke ka sinzani fay ka dala ko ni dayela ibe dayela doron ni sagaw tara yoro beka ka ngaw jaw balbal saga nunu valer ka boyro katima dim so kutruka parce que kabi dugu jara ta dim so yoro do kabi dugu jara fobi hali do skile fle misri kono ta do dim so tara yoro ala ka nga misru kishaba nga mi waqiwe foka fode parce que misri la na ba do fana juma na misri la taala de ko misri la taala te ko ando bu ko bu jete kana juma joko fla inzili do re juma kanum be do la ya joko fla yoro ina bay ami yondo ya ko ta juma na wala sa joko fla ka bwala parce que kuma ba ale ba fien yoro de ni o kuma comme so masri la we a foloy ya do ne a fongo kuma nga watite a folo o yem so wi wallahi fitna min be mso labbi munun ba naluma yake ani munun ba ke yake munun tayre munun ala kelere farda kadaka wale ube ni mso sona ko ke ka bombe da koninga o koni ala kele farda di o temena fitne ka o temena ndashi don ka o temena mba feka mo fitne ka o koni doron ibike ga iblisa deme akabara la iye dansa ko ala dunte dansa ko la fe ala te dansa ko la fe de wallahi kuma dowla musomi ni horon ya to ni mbala ni malo ya to ni mbala o be malo ya ni fini miye aka shongono na akile dobo de doka boka mbeda mene abe do suku kono ni oyi abe do sotrama kono ni oyi abe taxi tanoi abe teme ka asina sumaya ka mo fo ni oyi atetea ode ato nazara were ala jugu
min al-yahudi wan nasara akafiru de kodo yani kana na fo ya islamu tulawa an gamba kafiru de ma olu yere nana muso ta saka ke jago ke minan fe on fe ba soro muso do langolo photo ni boka Allahu akbar hal be marashid labi bum so langolo photo kaka ni ye fɛn fɛn zan sugu la hali fɛn minnu yɛrɛ ni muso tɛ ɲɔgɔn ye sira kan masiri tɛ foyi tɛ i b'a sɔrɔ muso ni dɔ ni fini langolo ja b'a kan walasa o ja in ka e sama ka na ma taa an ka sugu kɔnɔ fura feere yɔrɔw la maa minnu bɛ fura feere tabaliniw ni karitɔnw kɔnɔ wali muso minnu bɛ fura da u kun ka yaala olu fana ka fura publicité kɛla de kɛra porno photow ye aw bɛ nin bɛɛ kalama o a tɛ sugu kɔnɔ yan polisiw filɛ u bɛ vignette minɛ nka u b'o minɛ wa aw bɛ yaala la k'aw bɛ jamana lakana ni jamana lakanali don est ce que nin jaw kɛyɔrɔ ye sugu kɔnɔna ye sugu ye foroba de ye o maa n'a den fitinin filɛ sugu kɔnɔ a bɛ taa a mago la aw nana adamaden wɔrɔ k'a langolo bɔ tubabu yɛrɛ tɛ sɔn ja minnu tubabu yɛrɛ b'a sɛbɛn ko n'i ma se san 18 ma k'i kana a jaw filɛ o ye kafiri minnu yɛrɛ y'a filimu tourné aw nana o filimu ja de ta ko o kɛ a ka feerefɛnw publicité o dɔ sigi b'a kan o fura carton haramu yɛlɛw kunna ni seli waati sera fana a bɛ seli ta a bɛ taa seli ka na bolo nin y'ale ka baara taabolo ye nin tɛ kojugu ye wallahi o ye adamaden ja kɛ cogo ye bi hali n'i y'a kɛ bagan la i y'a lagosi hali n'i y'i ka saga biri k'a foto ta i y'a lagosi nka filɛ mɔgɔw bɛ tɛmɛ fo a commencera ka deli mɔgɔw la a joona mɔgɔw la hali mɔgɔw t'a filɛ bilen o ja kelen min ni silamɛw kan ka wuli k'a kɛlɛ o nana kɛ muso dɔw fana ka fini parilanw ye ne t'o kuma n t'a sariw nka an b'a bɛɛ kalama o jaw bɛ ta k'o photo en couleur kɛ finiw kan k'o feere musow ma dɔw fana b'o finiw de san k'u bɛ taa o kɛ k'u ka liw pari u bɛ t'o kɛ k'u ka sow pari subhanallah a fɔ adamaden cɛnimusoya ko sera nin bɛɛ ma muso ko ma daminɛ diɲɛ kɔnɔ bi dɛ nka bi i b'a fɔ ko muso nana diɲɛ kɔnɔ bi de a fitinɛ bonya fɛ hami wɛrɛ foyi tɛ mɔgɔw la ni nin ko ninnu tɛ ni nazara y'a fɛn o fɛn masiri k'a bila ka na an yɛrɛ bɛ far'u kan anw ta yɛrɛ bɛ juguya olu ta ye adamaden bɛ taa ja jugu foto kɛ hali si dara la hali i lafini na mun y'i sɔrɔ e yɛrɛ langolo min i wasa fo walija alakira ka kuma bugula sallallahu alaihi wasallam langolo filɛla hali cɛ wɛrɛ langolo filɛ ko ala ka danga bɛ filɛlikɛla ka danga bɛ filɛlen kan min y'a langolo bɔ danga bɛ a fila bɛɛ kan parce que o ye dɔw ka dalilu ye mais ko cɛw de don dɔw ta ye ko muso dɔw mais est ce que ni muso y'a filɛ basi b'a la e dusukun sara fo ka se o yɔrɔ ma e dusukun sara fo e ni muso bɛ sigi ka mɔgɔw lajɛ mɔgɔ minnu ye jɛnɛya commercialiser mɔgɔ minnu ye jɛnɛya kɛ commerce ye k'a video dilan k'a photo dilan k'a jaw dilan e ma fara ala ka k'olu kɛlɛ e ma fara alakira ka k'olu kɛlɛ e ni muso tɛ dannaw m'o filɛ wa téléphone fan b'a la kelen a bɛ denmisɛnninw bolo lakɔlisow la a bɛ denmisɛnninw bolo madarasasow la a bɛ denmisɛnninw bolo kuranɛ durusiyɔrɔw la waliyadu billah dɔw b'u yɛrɛ kala la fili ko yan sera sa an ka fɛn dɔw tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o bɛ fɛn caman kalama dɛ fitinɛ carinna dɛ fitinɛ tɛmɛna hakɛ kan dɛ o de y'a to kuma dɔw la i bɛ bali k'a ye denmisɛnnin bɔra ko dɔ kalama bɛɛ bɛ kabakoya nka n'an kun y'a miiri an b'a dɔn ko kabako tɛ dɛ télé b'e fɛ yen dajuru t'a la chaînew bɛ yen dajuru t'u la téléphone b'e bolo wifi bɛ so kɔnɔ fɛnw labilalen don denmisɛnnin tɛ mun kalama bi ni bɛ min dɔn e b'a dɔn e yɛrɛ ma kalan téléphone b'e bolo e ye waritigi ye nka e ma kalan o e denmusonin dun kalanna i denkɛnin kalanna o bɛ se ka fɛnw tɔgɔ sɛbɛn a bɛ se ka recherches kɛ a bɛ fɛnw si dɔn anw kɛ mɛ ka an yɛrɛ kalala fili ten fu
mana ni kojugu bado kera domina ibanga meto wallahi nere ma don yeni nge chugo ma don yeni shi don chugo e mo don chena yi te ko don alaka boda de kan de o kodi nana kesa hal matima jala ki jena yala bli illa man rahimallah bibi na ni adama de yere jugo to tura jena iba mo bo fote simplement kateme iba fo ko te ko bayre iba ye baliku toroba shije iba ka jena ko barome mo be temeti iba fo ko te ko jugo bay ibe dine mo ka jena ko ibe hali jena ko kuma me almami labbi wal iyad billah lazum sauti kera ma façon belabi illa man rahimallah folo hayba kumbe ma façon dawka musu be tanga dawluka do yi karsa bisra folo halni musu wi chewsigile bisra fara be maloya boro moni yonche pipe mal nas asigi be janaja kero rela ni shudo kon bana doroy baye garandam nunu be bol dem neti awa karsa ça va akara famayde bu tege cici nyon degeti ba ko fay make dona fini ta dole dona ka lejeni bomba ka barakero la dona ka fini haram yeleni shirele ni beka doka disa singa kabla akungulu haram yelena kana wa nga kungu kero ka jwabe e ka cortège kala wala jabani ni nye furulula ala ya fadili koy hal ni nye mamala okay ambage ga tata wallahi ni mana mali islam ya ko kuma me jamana ko ka jamana worawla ni dona ya kaunga comportement laje vraiment itafa mde jangu anga jamana islam muso kembe ka dine ko ke miye na ma fo islam muso tiade parce que jamana mi islam jamana muso be islam de munu sutura la wote bere koy muso ka suturali ko yere kembe bi atoy di dine mo kilingilinu munun sababu ka dine ma awa karamogo ma munun cesri be ala ko barala do tay ala kama do tay maloya kama mo kan na tan do chien no ibwala e ma ibina dudo ko ne ba sura mo tigini kelen fla wal ma akelen pew da ma de fini suturale do mo tigini to be bayre o de ka chantu ko no bi basoro kelen na made ba fini suturale ni do ala koni o kanda were o kanu ayre me du ma to be inye wodem so do fe bi ni tara kipta furu ni taru ka dum go tigini to fle ni ma farati bisika parce que kunya ye akla ko du to beti akla ko du dine de ablan na jawte ita sura dogom so be ya korom so be lu shiti fini do lu yere bekembe ka le fle yele ko mo ko ate ko kalama olu bekembe ka ale fle dadon bali ko ama branché ko te page là onwe atauta imbashi la de ya mednia page atola ala kuta nye don page atola ala kana ngola kuy onge mama ni ala kuta chugo nye donya kakibuya e ma yake buya ko jugu de shedan halaki kakibuya ni ala chela ka ala kuta chugo nye don mo yo defo kuy woni mami awa ala kutama bi ala kutai farfuni mena ni sokadi nay bi yele ya ala kutato bi jajugu fle bi jan ka yele fi bi se korota ko na do danma kono bi ka kashi mate yele ko flake mate kashi ko flake ma ala kira ka hadisi na nabi sallallahu alaihi wasallam ko nyemi jibu ala nyasran kama ko nyati jini alqiyama kinaka obana adama de munu nu yele la alla jina ya nu matubi ulutna yele sur alqiyama kinaka de ulutna ni soja soro ni aljina kono duniye o mamunu ni olu kashira ala no fe usra la ala ni ukashira ala no fe ulutna segi kata kashi alqiyama kinaka kungoyi أبفولوا يدي ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون جعلنا الله منهم يا ربي على كان فرا مغوك من على يدمنا مسولة من النساء نقول أبان سوكشي بدا أبان همي أبان جرو داكا كو بكي غتا فتنة بلا كبنيا كاكورو ka koni wati ye
an bɛ kun bɛ shakwa kɛ an ka jamana teleso de la an b'a fɔ ko RTM ka jaw k'olu man ɲi k'u bɛ fɛn minnu bɔ u man k'o bɔ musow ja bɛ bɔ a la nin cogo in na tan jamana dun teleso don a b'an ka denmisɛnw kɛ tan a b'u kɛ tan Allahu akbar ala y'anw dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan ala nana an lajarabi an bɛ mun na ta ko hali an yɛrɛ ka teleso dɔ sɔrɔ sa an na silamɛya baaraw la 100% nka bi an ka o silamɛya teleso fana bɛ kɛ k'u tori dɔɔni dɔɔni n m'a fɔ a kɛra dɔ in si ye nka a bɛ sira fɛ u bɛ sira fɛ dɛ ne bɛ wele bila u ma u ka sira ala ɲɛ mɔgɔtigini minnu bɛ baara kɛ k'u bɛ diinɛ telesow la u ka sira ala ɲɛ maa minnu b'a kow kunna u ka sira ala ɲɛ an ye fɛn ninnu jira ko ala ko kofɔ yɔrɔw de don an bɛ nafolo minɛ mɔgɔw bolo k'a don a la ko ala ko de kɛyɔrɔ don fɛn man ka ye o la min tɛ bɛn ala ma dɛ ne ɲɛ b'a la u b'u tori dɔɔni dɔɔni n'u ye fini dɔ don n'i ko ko nin ma dafa kosɛbɛ don wɛrɛ ta bɛ cɛjuguya ka tɛmɛ o kan don wɛrɛ ta bɛ cɛjuguya ka tɛmɛ o kan u bɛ kɛ k'u dɛn dɔɔni dɔɔni a bɛ to nafa bɛ taa kɛ dɔ ninnu da si ye komi publicité kɛra publicité tɔw si ye cogo min na Allahu akbar a bɛɛ kɛra an ɲɛna o fɔlɔ diinɛ arajo ninnu u ka publicité u yɛrɛ de tun b'a monter u yɛrɛ de b'a kɛ to kɛra o la u ye ninnu ladege dɔɔni dɔɔni k'a ja dɔɔni dɔɔni to kɛra o la u bɛ ninnu da yɛrɛ minɛ dɔrɔn ka n'o jouer ay nana ta yin foyi t'a la ay nana dɔrɔn an ka jouer to kɛra o la bi olu yɛrɛ bɛ fɛn fɔ kuma dɔw la ninnu yɛrɛ t'o fɔ nin tɛ ɲɔgɔn lagosi sa an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sa bon i bɛ se ka an b'an si kɛ ji jukɔrɔ kuma na non i bɛ se k'u wele o yɛrɛ u bɛ lamɛn o i bɛ se k'an wele i b'a fɔ karamɔgɔkɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn nege n'o de ye yan a ye wuli ka se ma a y'an bilasira i bɛ bilasira fɛnɛ i tɛ min dɔn kɛ an ye fɛn min ɲini ko an bɛna juguman kɛlɛ an yɛrɛ ta o bɛ ɲini ka yɛlɛma ka kɛ juguman si ye an yɛrɛ b'o sira kan dɔɔni dɔɔni o dun dajuru de bɛ an yɛrɛ bolo 100%. ne delila ka kuma dɔ fɔ yan mɛnna n ko fɛn bɛɛ silamɛ ta tɛ sɔrɔ o ko in daminɛna wa ko fɛn o fɛn n'o ko an ka badilu ɲini ne m'a fɔ badilu tɛ ɲini dɛ nka ni badilu ma sɔrɔ min na a ye diɲɛ o kɔ wa ko fɛn o fɛn ko an ka silamɛ ta ɲini an tor'o de la an ye silamɛ caatiriw ɲini an tor'o la an ye silamɛ ɲɛnajɛkɛyɔrɔw ɲini an tor'o la hali silamɛ tɔpu an y'o ɲini a laban a bɛna silamɛ jouvence ɲini yan dɔw laban bɛna fɔ yan k'u bɛ silamɛ porno ɲini yan fɛn dɔw bɛ yen e delila k'o silamɛ ta ye wa kafiriya silamɛ ta bɛ yen wa an bɛ ɲɔgɔn nege yan kafiri ka fɛn dilanlen kafiriya dilanlen ka na k'e bɛ o silamɛlama ɲini fɛn min a ɲɔgɔnna tɛ silamɛya kɔnɔ silamɛya t'a si dɔn alikira sallallahu alaihi wa sallam a b'an fataniya ka bɔ nkalon ma ko hali n'i bɛ tulonkɛ kuma fɔ k'i k'a kɛ tiɲɛ ye kira y'o de fɔ kira yɛrɛ balola o kan ka sa o kan o hadisa bɛ se ka fɔ mali la yan bi hali animateur minnu bɛ silamɛ arajo la k'a bɛɛ bɛ sigi ten ka manamanakanw dilan ten dɔrɔn pour que mɔgɔw ka yɛlɛ dɔrɔn fɛn dɔw bɛ yen o bɛ se ka fɔ bi koyi ka kuma dɔw la kɔni an bɛ ala minɛ ka an bolo siya dɔw ma ten n'i m'i kɔlɔsi u bɛ i kɛ kawariju ye ale ta ka gɛlɛn kojugu a ta ni maa si ta tɛ kelen ne de y'u dilan ne ye fɛn minnu fɔ u tɛ hadisa de la ne ye n dama kuma jumɛn de la n'a a diyalen kuma n'an jɔni a nɔgɔma man d'an jɔni hakili an ye mɛlɛkɛw de ye a duman ka d'an bɛɛ ye nka an tɛ se k'a ja ka se hakɛ min na o se t'an ye diinɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ala ye mun fɔ kira ye mun fɔ sallallahu alaihi wa sallam ala kira balola cogo min na bɛɛ y'o dɔn kira y'a ka ɲɛnamaya kɛ cogo min na bɛɛ y'o dɔn ne ye mulahaza yɛrɛ min ye dɔrɔn c'est-à-dire silamɛya ye fɛn o fɛn haramuya tubabu y'o fɛnw bɛɛ masiri ka na n'o ye fari wɛrɛ la k'o yɛlɛma k'o kɛ baarada ye n bɛna misali dama dɔ f'i ye silamɛya ye fɛn minnu haramuya k'a fɔ silamɛ tɛ nin kɛ fiyewu daga cogo foyi t'a la silamɛya la o fɛnw de nana kɛ cakɛda yɛrɛ ye tubabu y'o fɛnw k'u légaliser k'u organiser k'u kɛ cakɛdaw ye silamɛdenw bɛ taa don o kow kalan na ka k'o professionnels ye ka n'u sigi k'o waleya ni k'i bɛ kuma don min na maa t'i lamɛn yɛrɛ parce que a kɛra métier de ye a kɛra baara ye
kele ngalo meche nana ade anga toyedi mana kan lalan wala saka mo yele o kera barada de hali radio so akuma kela bulu anyali ka baradi ali animateur dia psika febe fo beski dine ko ta hakli rekono min ba hakli kono dono absika mo ni soja chugumina woda ma de bali hakilla to mun nan noy o bam so do formé ku ta ka fo ye chugo kay i bo chugo kay mana aw be model jiralawde mamunu be finu do ku présenter ku jira mo la ka jira ni model ngay o kera dama métier to bu nana mission organisée ko ke san kono nyeneje mi nyonga dogo tlonge ko munu islamay yu haram ya ko ba dama de shi chien fou o tlonge benana ka dama cheke da bawye ka milliard chama dula kada riba kon dew jere dla ka jeni riba sirinyona ka mondo ka dunyongono jamano bala personnel bala cheke daw bala beduna riba kono illa man rahim Allah jinaya o minna cheka jugun fo ala ko hali gere kana kala ko sege na fulu sege law ye jatemne jajugu nunu olu ka na fami bi soro la na fulu bi soro jajugu strafe a film na jana a concert na a bar kon naw na 3e position na bena 4e position jere kono na fulu bi soro femuna ka jinaya yelema ko fana ke commercialiser abina jinaya ke amba filmer ka sara ma fe njugu ya million ngode do la manam so ka film te koy don nam so di filmer ko bla kenama woni e chake da bade jien kono ni nazara ya ski siga wa fambabe qarawatu ibahiya minum fambabe yahudi awtay hali be arab kaya do ko yahudi awtado de بعد دمك كتاربو ما وبيك دينة ولا بوشي كتاف ما فنوا عربو تاكده بفن جامعي عرب كاي كاندي بات أقرأت نادونا فمين كرو والما نفهمين كباي عرب كان فوق كروي كو يا عربو دي لا ما منو يمغوولي أو كدينة كوكو جركنا كفهمنا أو نسا أو ياكي تشكده دي anga wele be muso mani muso mini bisega ke ikana ni chem bisega ke ikana abina abi jena ke minute bisaba kono amba filmer amba a photo fere baranyende aw de be ko sujaya aw de be ko sangorata ya e ka forfait bebe jino de la e ka wifi era tambo de kama من النساء أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا علي فإن جت آدم نمسولا والبنين كدين فروكا نبي نجوي كدواتي كرونكا والبنين أني ديون علي ويلب لمؤمنوما أكو إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم أكو أمسونا الدين وأجوب ولده آية تقولون آية ولا لا يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله أكنتو أمسونا الدين كسوبي كاسولا كبو علم أكن فلونا الدين كسوبي كاسولا كبو علم أنا على برا مسولا درو أي دين تقول مسكوبي تشاو مغوسا الدين غو بمسو مغوسا إما ترتبي dingo ye muso dama min mago sa muso mago sa to bi che mago sa ka faraire ka ya do mo kon be dingo de la bi jango muso
nde ka ke fen nde ka do dala nde ka keta muso be do da chama fe wala de kuma suru ya ni ala ya ndeme ka ayin to fasari wati na tawla yoy ni anyara ya kanuka wala da warata andilla iduta adafali ka kadaka tafsiru bambulu yoro fa wala chama una tafsiru la yoro mun ambiso yini ko lame kutuba ya ambla yoro mina o muso ni dewi min forum so tayna abe soma samabo bekati yerefle angana ma shifle tay kati yerefle ki ka dufle anga yere ka waqi wala ja actually anga yere la jeni ngoyna beki seko ke yere la akuma serasa na ya wajuli lame akan nodo bla ana aya seko ke aka du kono wallahi tabiya do ban fe bi ya rabbi aunde bulu kan islam ya fam nga fam yey o weche doni charnabi nga do mambura bara la de folo ka duye ko mutini e ko absika ke tugo façon de du kono o kunte ko no yede ikimbo mutini mu ye ni yala ni tabiya façon na o kunye kenye ke kilingilum de kenye ke kilingilum ni woni ay kenye ke beba don ko are aya fana bade kenye ka keni ka keni nga bidem seni benin tugo de la kerema abina si sono ni dugu jara ka daraka dun afrema ka wuli kata temena kan nganamu na da kuma sira bini da na amago sira fama kuma fa ba warbo ka finasi roke eni de abella ja sa de ni tom be se ga fo aflala parce que faut trouver be ni a faut de ça kuma bi tien la kan shikandama ete mam min siraka keta de dutki ka mugotini la blaka sini hakela parce que ko inda matemena ko ni ya nga bolongono na fle ka mugotini fle parce que folo mugo kumbu dugo ka ko jugu de kekenema mugotini ba dugo ka ko do ke beba do ka so mugo teni galama ngabi affaire de bata o choina ka mobile la kanabla la ko sudala ayre kon mbulu ayre kon mbulu ko de adama fen wara de de dana do hakilla do re ko hakilla ko di ko ni adama fen wara de alika du sherati buluka ni ki ko de unde no ko de ya do bore de na sawo kala la kol de alaka akli mandama alaka ambalu aslamayak alaka amfatu limaniyak alaka ngadu ki ala sawi alaka yere ki ala sawi alaka anzan yere la ni dungana kunnu ya rabbi alaka ambo shanni dungana alaka ambo shanni dungana alaka ambo shanni dungana alaka ambalu aslamayak alaka amfatu limaniyak am sowna ndew ya rabbi alaka limaniyak kanu dula alaka dina kanu dula alaku ki ala sawi اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله